An b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an filɛlibaw ani an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma an ka fiɲɛ sira kan 91.7 fo ka taa se an ka bɔlɔlɔsiraw ma ni o bɛ tali kɛ Savoir Media an'an ka chaîne YouTube la. A y'aw bisimila a ka don kibaru ale kɛnɛ kan min labɛnna Savoir FM kunnafoni ɲini jɛkulu fɛ ni a bɛna lase aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ Sedu Danbele Sidnɛ ale fɛ. Ka jaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Badara Jire. An balimaw kunnafoni kunfɔlɔw la an b'aw ladɔnna k'a fɔ min ye OAP ye walikan na Organisation Africaine de la Propriété Intellectuelle ni bɛɛ lajɛlen b'a wele OAP olu ka sigi k'a fɔ 62 min ni a sabatila Cameroun jamana ale kan kɛrɛnkɛrɛnnenya dawulakaw olu fɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ jamana 17 ni ɲɔgɔn cɛ awa Mali kɔni wulila ka jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ka da awa i ka dɔ u ka baara kɛlenw kan baara kura minnu ni o bɛ boloda Mali jamana kɔnɔ ani hakilijagabɔ kura minnu ni olu bɛ bila sen kan a yirala k'a fɔ Mali ɲɛmaaso kɔni wulila ka jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye k'a fɔ min ye an ka jamana ni o ye Maliba ye awa i ka dɔn baaraw bɛ kɛ a kɔnɔ baara minnu ni i ka dɔn k'a fɔ a wulikajɔ fanga kɔni ka bon kosɛbɛ wa i ka dɔn k'a fɔ min ye awa i ka dɔn k'a fɔ ɲɛtaasiraw kɔni ye ko o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen don awa i ka dɔn k'a fɔ Mali ka hakilijagabɔ baaraw olu sira kan. Balimaw halisa don kibaru ale kɔnɔna na an b'aw ladɔnna k'a fɔ min y'an ka golomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnna opération kɛlɛtigi n'o o ye fɛɛrɛ kura ye fɛɛrɛ kura min ni o sigilen don sen kan an ka finitigilakaw fɛ finitigilakaw ka kunnafoni disoba ni o ye DIRPA ye u ka fɔla k'a fɔ an ka golomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni y'a to u ye tɛgɛ da bamanci maa 62 bɔɲɔgɔnko kan fo ka taa se bɛɛ kɛ 400 bɔɲɔgɔnko awa i ka dɔn o de bɔsira bamanciw la ani u y'u ka maramafɛnw baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛlen Desanburu kalo tile 12 san 2022 finitigilakaw ka awa i ka dɔn kunnafonidiso maa ɲɛmaa ka fɔ la ni o bɛ tali kɛ Colonel Sulemana Danbele la a kɔni y'a jira k'a fɔ ni wulikajɔ ninnu bɛna to sen kan ba Maliba golomasiri tabaw fɛ yaasa min ye bamanciya wale min ni o waralen don an ka jamana kɔnɔfɛn fan fɛ fu bɛ se ka siri a dan na cogoya min na. Halisa don kibaru ale kɔnɔna na an b'aw ladɔnna k'a fɔ an ka awa i ka dɔn lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔnba min bɛ sen na ni o ye syndicat de l'éducation nationale u ka lafasali tɔnba u kun kɛmɛ ka wulikajɔ boloda a bɛ waati jan bɔ min bɛ tali kɛ u ka hakɛ ɲinini kan ni a bɛ wele walikan na article 39 o article 39 min ni awa wulikajɔ caman kɛra a la a yirala k'a fɔ ko min ye lakɔlikaramɔgɔw ka maa ɲɛmaw u ni an ka gouvernement an ka jamana ɲɛmaw kɔni k'u bɛnna fɔla k'a fɔ farankan dɔ bɛna fara lakɔlikaramɔgɔw ka sara kan ani u ka hakɛ min bɛ ni a bɛ wele ko prime awa i ka dɔn ko dɔnna na fara o bɛɛ lajɛlen kan o hukumu kɔnɔ lakɔlikaramɔgɔw kun kɛmɛ ka baara ɲɔngiri minnu boloda tile 3 baara ɲɔngiri ni a bɛ tali kɛ lɛrɛ 72 bɔɲɔgɔnko la o baara ɲɔngiri u ye o bɔ a ma ka yira k'a fɔ lakɔlikaramɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka segin ka taa kalanyɔrɔw la yaasa awa kalan bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔna na. O b'an to don kibaru ale kɔnɔ halisa dɔgɔkun daminɛ na min ye lamɛrikɛnw ka waribondoba min bɛ yen ni a bɛ wele ko OFAC walikan na ni dɔw ko awa trésor u kun y'a jira u ka sɛbɛnlenw na k'a fɔ min ye Ala hinɛna an ka jamanakuntigi kɔrɔ Laji Burama a denkɛ min bɛ ni walisa denkɔrɔ dɔ an ka jamana kɔnɔna na awa ni a kun bɛ finitigilakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli la wasa bulon kɔnɔna na awa ni o bɛ tali kɛ Karimu Keyita la ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Kaka u kun y'a jira k'a fɔ u ka juru dɔ kɔni karilen don Karimu Keyita la Karimu Keyita awa kununko awa i ka dɔn araba Desanburu kalo tile 14 san 2022 a yɛrɛ bɔra ka a yɛrɛ jɛya ka yira k'a fɔ ko kuma minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma bɔlɔlɔsiraw kan awa i ka dɔn ko kuma nanki fɔ don k'a fɔ ko juru min fana bɛ ale Karimu Keyita yɛrɛbakun na awa ko juru in i ka dɔn ko a koɲɛw sɛgɛsɛgɛlen tɛ kosɛbɛ sabula ko ale yɛrɛ tɛ o kalama. O bɛ taa ni an ye primature ale kɔnɔna na min bɛ tali kɛ an ka sariya sunba kɔlɔsiba dɔ la ni o ye Mohamed Sida Diko
Mohamed Sida Diko amala dona k'a fɔ duwakun daminɛ na ale kɔni awai ka dɔ sɛbɛntiya la ka a kɛ an ka kotigi ɲɛma kɛrɛfɛ sigiba maa fɔlɔ ye ni a bɛ wele awai ka dɔn k'a fɔ directeur de cabinet awai ka dɔ a kɛra o maa fɔlɔ kɔni a yira k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔ min ye Mohamed Sida Diko ale kɔni bɛna kɛ awai ka dɔn k'a fɔ an ka kotigi ɲɛma kɛrɛfɛ ale bɛna primature kɔni ɲɛkun minɛ o yaasa jamana baara minnu bɛ yen ni a kan ka to ta ka don ba la o baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na. N balimaw an'an filɛbagaw bɛ taa Gawo marabolo ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bolila Gawo mairie kan ni o bɛ tali kɛ Gawo yɛrɛmarakafo awai ka dɔ a kɔnɔna kan a yira k'a fɔ ko juru dɔ kɔni n karilen don Gawo mairie la kɛrɛnkɛrɛnna juru min ni a nafolo kasabi bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 154 bɔɲɔgɔnko la o sefa wari miliyɔn 154 a yira k'a fɔ ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ san 2019 san 2020 kana bila san 2021 na baara minnu ni olu kun bolo da mɛ a bɛ ka dɔ Gawo yɛrɛmarakafo kɔnɔna na nafolo min ni a kun kan ka ta ka don baara ninnu na ko a nafolo bɛɛ lajɛlen kɔni ma taa a taa sira fɛ a yira k'a fɔ nafolo min ni o kɔni tununa a bɛ ka dɔn k'a fɔ o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 154 bɔɲɔgɔnko la wulikajɔw kɔni kɛ mɛ yaasa nafolo in a don mɛ wo cɛ minnu kɔnɔna na a nafolo bɛ se ka labɔ cogoya min na ka don jamana ka wakane kɔnɔ an bɛ ladɔnna k'a fɔ Gawo bi an bɛ don min na a bɛ ka dɔn Gawo yɛrɛmarakafo bɛ t'i jɔ fo a bɛ ka dɔn k'a fɔ 9 bɔɲɔgɔnko la k'a daminɛ Gadeyi i ka dɔn Farajɛrɛ Ajana Bajan ka taa se Julabugu ma Sanayi Soso Kwera fo ka taa se a bɛ ka dɔn Bugunjɛ ma Chateau ani ka dɔn k'a fɔ Jidara yɛrɛmarakafo kɔni bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kofɔ. An b'a dɔn k'a fɔ halisa don kibaru kɔnɔna na min ye Banque mondiale la olu kɔni y'a jira k'a fɔ o bɛna u bolo don projet ba 2 kɔrɔ an ka jamana kɔnɔ nafolo min ni a kan ka ta ka don projet ba 2 in na o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 175 bɔɲɔgɔnko la wa min ye a bɛ ka dɔn u y'o ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnna sɛbɛnw tɔgɔna bilala u ka lasigiden min fɛ ni o bɛ tali kɛ Madame Clara de Suzala ale kɔni ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na a ko nafolo in bɛna ta ka don Mali sɛnɛ yiriwasiraw o yaasa sɛmɛ bɛ se ka yakubaya an ka jamana ale kɔnɔna na cogoya min na ani sigidaw yɔrɔw olu bɛ se ka saniya ni ka jɛya cogoya min na. N balimaw n b'aw k'a fɔ a bɛ Savoir Media ale bɔlɔlɔsiraw kan nin waati na o b'a to an bɛ to a bɛ don kibaru ale kɔnɔna na min ye ani duwakun laban kɔnɔna na a yira k'a fɔ ŋanamuŋanama dɔ kɔni minɛna an ka duwaɲɛw fɛ Bamakɔ faba ale kɔnɔna na ko a bɛ ka dɔn nin ma kofɛlen a ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye sous-préfet fini kɔni o dafalen kun dolen don a fɛ fo ka taa se a yɛrɛ bɛ yaala k'a fɔ maaw ye k'a fɔ ale kɔni ye Gawo marabolo dɔ sous-préfet ni o bɛ tali kɛ Gawo Gaberu la Gaberu ale bɛ Gawo yɛrɛmarakafo kɔni fɛ min ye o ja minnu ni o carila bɔlɔlɔsiraw kan a bɛ ka dɔn sariya kɔlɔsibaw ka lafasali tɔnba 2 min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Sinaki ale ni a bɛ ka dɔn Siltuma na olu kɔni ye gafe dɔw bɔ k'a cari bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira k'a fɔ maa min ni a minɛna k'a fɔ ko a kun b'a kan k'a yɛrɛ kɛ a bɛ ka dɔn k'a fɔ sous-préfet ko kɔlɔsili ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ sous-préfet tɛ wa ko a tɛ administration yɛrɛ baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔ o kɔni y'a jɛya k'a fɔ maa ma k'a fɔ k'i minɛna nin ɲɔgɔn ko ŋanamuŋanamu na k'olu kɔni na sariya kɔlɔsi u yɛrɛ bolo wa u bɛ ɲangini ta k'o maana sugu ninnu sɛgɛrɛ yaasa maajugu bɛ se ka bɔ jamanadenw senkɔrɔ cogoya min na kununko araba Desanburu kalo tile 14 san 2022 min ye administrateur civil ye ni o bɛ tali kɛ a bɛ ka dɔn k'a fɔ sous-préfet ale ni préfet la olu fana kɔni ye u ka gafe bɔ k'a cari k'a jira k'a fɔ o kɔni taara plainte kɔni don nin maa kofɛlen ma k'a sabu kɛ ko nin n'a ɲɔgɔnko bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka baara kɔni k'o gɛlɛya u bolo. N balimaw i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa Bankase marabolo ale la kɛrɛnkɛrɛnna Mopti marabolo ale la min ye Mopti marabolo dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Bankase o lɔpitaliso baarakɛlaw ni a bɛ wele ko CSRF walikan na centre 2
min ni o bɛ a bɛ ka dɔn k'a fɔ Bankas dugu kɔnɔna na o kɔni y'a jira k'a fɔ u ka baaraw kɔni b'a kan ka gɛlɛya u bolo ka d'a kan lakana taabolo ya Bankas dugu ale kɔnɔna na banabaatɔw ani banabaatɔ somɔgɔw olu kɔni tɛ ka se ka kɛnɛyasobaw sɔrɔ awa u sagona waati la. Dɔnkibaru ale kɔnɔna na an bɛ taa Segukaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Segu finitigilakaw ni o bɛ tali kɛ ba polisiw la kɛrɛnkɛrɛnna 2e arrondissement min bɛ Segukaw fɛ yen ni a commissaire ye a bɛ ka dɔn Musa Dumiya a n'a ka cɛdenw u kɔni ye wulikajɔba kɛ ni ka tɛgɛ da ŋanamuŋanama dɔ kan ni o bɛ tali kɛ namaratɔ dɔ la a yira k'a fɔ ni maa ko fana a kun b'a ka baara de kɛ moriya ale baara ye o moriya baara kɔnɔna na a sigiyɔrɔ kun bɛ mɛn Bamako Kalabankuru ma kabi novembre kalo tile 3 san 2022 ni maa kofɔlen kɔni ye maa dɔ ŋanamu fo ka taa se sefa wari miliyɔn 12 bɔɲɔgɔnko a y'o de bɔ ni maa kofɔlen kun a yira k'a fɔ sefa wari miliyɔn 12 a y'o bɔ maa min kun o tigilama kɔni ye finikalala ye ni a bɛ wele ko tayɛri walikan na a waliya in sɔrɔla cogo di i ka dɔn a kɔni i nɛn don ni maa kofɔlen kɔrɔ ka yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛna baara dɔ kɛ a ye baara min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ye cogo min na a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na sabu baara min ni a bɛna kɛ a ye o baara n'a ko a bɛ jaabi a bɛ se ka taa wolo fo miliyari kɔni ale la o hukumu kɔnɔna na min ye nin kalalikɛla in fana ye ale kɔni ye wari kunfɔlɔw bɔ k'a di sefa wari miliyɔn 3 ni ka tila ka na filanan kɔni di a bɛ ka dɔn k'a fɔ a kɔni y'a jira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ wari in kɔni sarala dɔɔni fo ka taa dafa miliyɔn 12 la bɔɲɔgɔnko la ni ŋanamuŋanama in a kɛlen ka wari sɔrɔ a kɔni y'a ka nɛgɛjuru siraw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ni finikalala in na wulikajɔ ni cɛsiriw fɛ min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ Bamako 11e arrondissement olu kɔni ye kunnafoniw cari k'a fɔ maa min ni a bɛ ka ɲini i ka dɔn a ye nin waleya in de kɛ o hukumu kɔnɔna na a bɛ ka dɔn ɲininiw sabatili kɔnɔna na min ye nin maa kofɔlen a kɔni taara minɛ Segukaw olu fɛ yen ba polisilakaw fɛ bi an bɛ don min na a ka sariya kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bilala ka a ka kiiri don makɔnɔ min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ jaabi laban min ma bɔ o kɔnɔna na an nana o lase aw ma dɔnkibaru nataw kɔnɔna na an b'aw ladɔnna k'a fɔ ka tali kɛ ni jamana ka sigi k'a fɔ ba ni an ko Assise nationale de la refondation min ni a bolodala an ka jamana kɔnɔna na kabi san 2021 a kɛra décembre kalo tile 11 i ka dɔn min ye an ka sous-région ni o bɛ tali kɛ yɛrɛmarakafo olu kɔni lajɛrew kɔni o sabatila ka ban a yira k'a fɔ lajɛrɛba faba ale kɔnɔna na o labɛnmɛ ka bɛn décembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 30 la min ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɔni ye o kɔni b'a kan ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa min ye hakilijagabɔ halisa jamana kunkankoko ani jamana ka ɲɛta i ka dɔn k'a fɔ o siraw olu bɛ se ka sabati cogoya min na jamana yɛrɛ ale bɛ se ka basigi cogoya min na an balimaw ka tali kɛ ni yuruguyurugu wale o kɛlɛli ye an ka jamana ale kɔnɔna na min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura 18 bɔɲɔgɔnko an ka sariya sunba kɔlɔsibaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ sɛbɛnfura 18 a bɛ ka dɔn o bolo donna o kɔrɔ nin duwakun furankɛ in kɔnɔna na sɛbɛnfura 18 min ni a bɛ ka kofɔ o de ye k'a fɔ ko maa minnu bɛɛ ni u tɛgɛ kɔni minɛna bɔrɛ kɔnɔ k'a fɔ u ye jamana ka nafolo kɔni ŋanamu ka kɛ u yɛrɛ bakun ta ye k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna wele sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ n tɛ ka o ɲininka a bɛ ka dɔn k'a fɔ wari a donna wo minnu kɔnɔ a bɛ se ka a ye ɲɛdɔn cogo min na sɛbɛnfura ninnu olu tilana cogoya min na min ye sɛbɛnfura 4 bɔɲɔgɔnko o taara i ka dɔn k'a fɔ cour suprême ale la sɛbɛnfura 14 o taara a bɛ ka dɔn k'a fɔ chambre compétence olu ka a bɛ ka dɔn k'a fɔ gafebaw ɲɛkɔrɔ min ye sɛbɛnfura 3 bɔɲɔgɔnko o kɔni bilala ka taa a bɛ ka dɔn maa minnu bɛɛ ni u bɛ a bɛ ka dɔn k'a fɔ kiiriw labɛn o sɛbɛnfura ninnu kɔni taara bila olu ɲɛkɔrɔ sɛbɛnfura 7 i ka dɔn k'a fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana a bɛ ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don sariya sunba kɔlɔsili ma a bɛ ka dɔn k'a fɔ o sɛbɛnfura ninnu kɔni dila olu ma a yira k'a fɔ ni maa minnu ni u kofɔlen filɛ nin ye nin sɛbɛnfura ninnu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛna wele kelen kelen a bɛ ka dɔn k'a fɔ sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ ni k'u ɲininka don nataw la an b'aw ladonna k'a fɔ halisa sommet États-Unis Afrique ni o bɛ tali kɛ farafinna ka ɲɛtaa ma o min ni a bɛ labɛn san o san i ka dɔn k'a fɔ lamɛrikɛ jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na a bɛ ka dɔn k'a fɔ ni lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi kɔrɔ
Barack Obama ale ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ nin hakilina bila sen kan ɲinanta min ni a bɛ ka dɔn a daminɛna Desanburu kalo tile 13 n'a kan ka kuncɛ bi alamisa Desanburu kalo tile 15 a yira k'a fɔ a bɛ ka dɔn k'a fɔ attaque filanan in kɛnɛ kan Mali kɔni ma wele a kɛnɛ kan min ye lajɛrɛ yɛrɛ a bɛ tali kɛ jamana 49 a bɛ olu ka farankana nka kɛrɛnkɛrɛnna jamana 20 ko G20 olu kɔni de bɛna woloma jamana 49 in cɛma yaasa ka dɛmɛ don olu ma u ka ɲɛtaa siraw ani u ka sɔrɔ siraw o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na jamana ka yiriwa. Don kibaru ale kɔnɔ halisa an balwadonna k'a fɔ an bɛ taa golomasiri tabaw ka kalanyɔrɔba ale kɔnɔna ni an ko école de guerre du Mali i ka dɔn k'a fɔ u ye lajɛrɛ belebeleba kɛ lajɛrɛ min ni a kɛra tarata don Desanburu kalo tile 13 san 2022 lajɛrɛ in kɛnɛ kan min ye golomasiri tabaw ka maaɲɛma ni an ko chef d'état major min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ adjoint général de brigade Ousmane Wele ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ sanfɛ golomasiri tabaw olu ka maaɲɛma ni o ye i ka dɔn armée de l'air min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ général Aliou Boyi Jara ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ général de division Umar Daw ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan maaba caman olu kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa lakɔlidenw ka a bɛ ka dɔn k'a fɔ taaliku kalanyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o koɲɛw ɲɛnabɔ ni a bɛ wele nanzarakan na ko orientation a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ orientation na école de guerre la ni o bɛ tali kɛ golomasiri tabaw ka kalanyɔrɔw la ko gɛlɛya caman kɔni bɛ a kɔnɔ labɛn min ni o kɔni b'a ka sabati o de ye a bɛ k'a fɔ min ye ekɔlidenw gɛlɛya min bɛ u da la o gɛlɛyaw o bɛ se ka ta ka wuli ka bɔ u da la cogo min na min ye u ka kalan o bɛ se ka a sɔrɔ nɔgɔya ale kɔnɔ cogo min na o b'a to an bɛ taa jamana kɔkan ko kibaruyaw la an balimaw an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw ka jamanakuntigi Macky Sall a kɔni ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ gwɛlɛngwɛlɛ tɛmɛ ale ni a bɛ ka dɔn min ye Irisi jamana maaɲɛma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ a bɛ ka dɔn Vladimir Zelensky a bɛ ka dɔn o nɛgɛjugusa min ni o kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka dɔn min ye Senegalikaw ka jamanakuntigi a kɔni y'a jira k'a fɔ kɛlɛ min kɔni ni a bɛ bi min ye a bɛ ka dɔn Irisi jamana ale ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ale kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kɛlɛ in i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka ban cogo min na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ka sigi sen kan min ye Irisi jamana maaɲɛmaw fɛ ale ni Ukraine jamana maaɲɛmaw fɛ yaasa u ka jɛ ka kɛ kelen ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ min ni o kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka dɔn k'a fɔ ji bɛ se ka kɛ a tasuma na cogoya min na ka d'a kan ko ni nin jamana fila in ta k'a lajɛ a bɛ ka dɔn k'a fɔ wa jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔni ka surun ɲɔgɔn na wa ni kuma diyara ale da k'a fɔ ko jamana fila in bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a kɔni y'a jira k'a fɔ don nataw la farafin jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfan jamana maaɲɛma minnu bɛ yen k'u bɛna sigi ka fɔ ba kɛ Irisi jamana ale ni Ukraine gɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa a bɛ ka dɔn hakilijagabɔw ka bɛn kelen kan fɔɲɔgɔnko bɛnɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati jamana fila in ale ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na n balimaw an bɛ taa lamɛrikɛn jamana kan min ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi Joe Biden a kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a bɛ ka dɔn k'a fɔ a ka lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan a kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin farafinna ma ka d'a kan a yɛrɛ ka kumaw kɔnɔ ko ni ye lamɛrikɛn jamana kɔni ye ɲɛtaa sira fɛn o fɛn kan ko a jujɔn kɔni bɔra a bɛ ka dɔn farafin jamanaw olu kɔnɔna na k'a fɔ olu lamɛrikɛnw tɛ se ka kɛ foyi ye ni farafin jamanaw tɛ o hukumu kɔnɔna na a kɔni y'a jira a ka kumaw kɔnɔ ko ale ka a bɛ ka dɔn sankura min ni o bɛ ka na ni o bɛ tali kɛ san 2023 la k'a fɔ k'a kɔni bɛna hakilijagabɔ caman kɛ hakilijagabɔ min b'a to min ye farafin jamanaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yaasa farafin jamanaw gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na lakanako baloko kɛnɛyako ani kalanko o gɛlɛyaw bɛ se ka ta ka bɔ farafin jamanaw kɔnɔ cogoya min na a ye sinsin fɛn min kan o de ka dɔn k'a fɔ sɛnɛ o bɛ se ka yiriwa cogo min na n balimaw min ye Joe Biden a kɔni y'a jira k'a fɔ nin hakilina min dalen filɛ nin ye ale fɛ hakilina in kɔni i ka dɔn a bɛna waleya san 2023 kɔnɔna na n balimaw o b'a to an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan an bolo dɔn k'a fɔ min ye demi-finale a bɛ ka dɔn k'a fɔ o kun b'a ka ɲɛnamaya a bɛ ka dɔn Qatar jamana ale kan kununko araba Desanburu kalo tile 14 san 2022
awe ka dɔ Maraku jamana ale ni Faransi u kɔni ye masara ka sɔ kɛta la awe ka dɔ min ye Faransikaw olu kɔni wulila ka jɔ ni saraba ye awa ni awe ka dɔ o bɛ tali kɛ 2 ani kanangolo o b'a to min ye Faransi ale ni awe ka dɔ Argentine olu kɔni bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ finale ba ale kɛnɛ kan awe ka dɔ o bɛ min ye awe ka dɔ Faransi jamana o bɛna kɛ u ka awe ka dɔ coupe du monde ka taa a finale kɛnɛ kan o bɛna kɛ u taako filanan ye an bɛ dugawu kɛ gɛrɛsɛgɛtigi ya rabbi ala ka coupe du monde do o gɛrɛsɛgɛ la nin de bɛ dansigi kɛ a ka bidon don kibaru la min labɛnna Safari FM kunnafoni ɲini jɛkulu fɛ ka lase aw ma aw denkɛ an'aw balimakɛ Seydou Damele Sidnɛ ka jaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw